Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An san pour sir jama amubon wati na ni ka furi kengere aka da bela jele mada ku ya kilempe ko ka be ka assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah summa alhamdulillah. Ambe do ke tagabawo ka do ke nyanama ka do ke anawato ka do ke kene bagato inshallah ka do ke dese bagato ka do ke sitigu yere inshallah. Me do ke dien ala ka fara fina nyasuma ka fara gela nyasuma ka dien nyasuma inshallah ka ben kilian sabati ala ka dugu koloka inshallah. Alhamdulillah ambala fu ka banka lafu ala mi sona ka an shi nyana ka an shi kenyana ka banka an kun kenya konna na ambu ala fu wa me banka ala dara ala ka kli here damma la kan be kli here la inshallah. Alors duwa jama me bo ni wati na ni reseti kele ko chari ko di awma poloba ambawdiri aga yafa pasaya lo groupe mun kalti ukacha bena barake yorodo do soro do yereti do soro minga kamima wole be di oma ensemble shirka reseti savant privé jamata soro savant privé zulmania ou be nurania jamata soro savant privé zulmania ka reseti nurania ta soro ensemble reseti fana ta soro nurania fana ka reseti savant privé ta soro zulmania ta soro ensemble pour essayer fana ta soro be damaga kan itala be bu wasoni tadi met madora ne reba bonyere la ka ke bonisi ka partager duba na sala bela jele sans fait dalailul khairati fana tabeti sirul mutakim fana tabeti azalika to kelen no don anya ganya siga muna bonu recette bilbil bakili sogoma ina no ko chari ensemble pour essayer jamata de ruye zulmania mo nyabna laka mutasoro nurania mo fana nyabna laka utasoro dalailul khairati mo nyabna daka utasoro sirul mutakim jama fana nyabna daka utasoro wala amna mone do nyona kwa donc ensemble pour sur jama kana dimi beni tamatado ni resetin kadi chawede exuti ambala kan ambam sobe resetin ni shuni kli kadar dabari ni shuni kli modum fo tasorla o dole ni ti mo fora te tasoro kana mo ke do sigil no gesen do badara ki yeleti abi yele moy ala bataw soroi ni dataraw ni dai ne ka jira wala duno ka banka fa ay sabari ay islam alanye ni dai o de ntina tun kasanayi mba chari mba kla awni nyanje mai sabali parce que recette be dabon nu ka be sikake mais ku be na ke tuma ku be na ke wakati ke be na ke yoro ni ala to jume di ba fo jugo jume vocal suivant ina fo ambala kan kala nyini warbe nchefe mati soro ka dum me fe kan chemne ka siringa tafe da kuna ka ke na fo sagamone nga sagamone min sago be kara shuni kile ningwa ka lokli koro kan jaka kile ja fuga ta se shufela oma akanja na ya ka kalo saranta abana beja ko madam tie wotu wa bukan dangan badara Allahu akbar jawfa wonno ibi barake kalo kile bisaba ko warta ki jagele ga tafo musu tafe tigindo mate on me suffit d'une bicorti comme madame aujourd'hui ça va hein j'ai quitté au travail on a pris notre salaire même voilà tiens je n'ai pas levé 5 francs hein c'est tout complet je t'ai donné là c'est tout l'argent là qui est là ma dorme kilim boara ali timbalo e betara barakero madame betana e barakero e rekile ni buguli sokoma il faut ça ko cravate ni sirisa comme bani kaboga de go wotoro ngono ko immobilier kata kabli 8h ibiga biro kono fu ata se midima ibi ki nyogor ka sosalage kalo bata saura ibe klako warbe takata kato chi o muso fikin dara so kono ti ko madame que franchement dire que je n'ai rien arrivé ni mi wakile mbara o loko j'ai résisté 5000 francs pour acheter pour prendre du carburant botuma chamana anti jigi chawla kwa olute kay ko ansa ita soro muso ken be ka fere dole tike duguma kuna ko diere dabarle ya wa dabar kadi de yayi ni barabe
muso mana ni baara cɛra dɔrɔn cɛ yɛrɛ tɛ se ka foyi de bɔ muso taara fo diɲɛ ka wuli saya de b'o fara a cɛ tɔgɔ ko bɛ diya muso ye muso ni ko bɛ diya cɛ nin ye muso mana fɛn fɛn fɔ cɛ b'a to a taara k'a muso sera a kɔrɔ y'a ye ko i mana taa ko fɔ tɔntɔn ye dɛ k'a b'a muso kɔnɔ k'a fɔ a ye ni muso ko min wolo wa ala ka nafolo a bɛɛ bɛ muso de bolo o recette le ɲini ti kazalika a muso fana ni cɛ min bɛ fɛ k'i muso fana ka nafolo dun i sago kɛ muso la n'i ko min a bɛ to a la kazalika o kelen dun a bɛ baara nin baara cogo in na ni nin baara bɛɛ dɔrɔn muso kɛr'i ta ye foyi t'o bali a mana ka wolo yalo muso kɔni ka wari tɛ sɔrɔ dɛ i ka muso fa n'a ba la k'a kantigɛ o ka fisa i ka muso ka 1000 juru ta k'i ta sara a bɛ ɲɔgɔn na o a bɛ ɲɔgɔn na fo lahara n'a ma sara muso yɛrɛ ni ci lafiyalen mɛ don o don ale de bɛ tilen k'a bɔ cɛw kun ka si k'a bɔ cɛw kun mɛ ale ka dɔrɔmɛ 1 tɛ taa su fɛ lahara muso bɛ kari ka wari don fɛn kelen min na mɔgɔ kelen min na o de y'a den a den n'o tɛ cɛ kɔni pati sanga na o ye jɛgɛjalan ni baji don a tɛ kɛ o donc n'a bɛ fɛ k'aw musow ka nafolo dun ka ban musow ka sɔn aw taara o kana ban n'a ko alo n'a ko i lo a tɛ se ɲɔgɔn sɔngɔ ma a tɛ se ɲɔgɔn bugɔ ma o dabari le mana jigin k'a di ensemble pour sur jama ma inshallah vocal suivant